an balima o bisimila an lecture ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tarata don mɛkalo tile 28 accident jugumanba dɔ kɔni de kɛla segu sira kan k'a sela ale ni zandigila cɛla kɔni na faya kɔnɔna la accident kɔni senfɛ mɔgɔ 27 kɔni nin tora a ko da fɛ wa mɔgɔ 16 kɔni jogina kosɛbɛ kibaruya fɔlɔ minnu kɔni sera an ma olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko accident kɔni bɛɛ sɔrɔla mun fɛ ko dugutaga mobili dɔ kɔni de bɔtɔla bamakɔ ale kɔni fale mɔgɔw la ale ni u bolofɛnw fɛnɛ ko mobili kɔni de pinɛ cila ni ka kɛ kunfɛtaga ye k'a kunda kamiyɔnba dɔ kan o kɔni de labana ni kasara in nata o ko sababu la minisiri min ka baara ɲɛsilen don lakana ma ale ni tagamaw ma ale ni faama caman wɛrɛ olu kɔni ye u senfa ni ka se ni yɔrɔ in na yen nɔ ni ka taa dɛmɛ don ni mɔgɔ ninnu ma ko mɔgɔ minnu kɔni jogina dɔw taara hôpital du Mali la ko dɔw kɔni fɛnɛ taara Gabriel Touré la jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛna u jɔ ni mɔgɔ joginen ninnu ye fo ka u nɔgɔya ko wa fɛnɛ u kɔni u bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu somɔgɔw ma ko u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mobili bolila u ka u janto u ka bolimafɛnw kɔlɔsiliw la minnu kan ka kɛ wagati ni wagatiw la walasa o bɛ se ka dɔ bɔ sirabakan kasaraw la cogoya min na kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ɲamina ni ale kɔni bɛ Kulikoro mara la tɛnɛndo mɛkalo tile 27 maajugu marifatigi dɔw kɔni de wulila n'u ka u kunda yennɔ gendarmerie kan a yɛrɛla k'a fɔ ko ni maajugu marifatigi ninnu kɔni tun bɛ mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna bɔ u kɔni taara gendarmerie kɔnɔ nka u ma mɔgɔ kɔni sɔrɔ nin yɔrɔ in na u kɔni ye gendarmerie yɔrɔ caman jeni ka tila ka tiɲɛli caman kɔni kɛ nin yɔrɔ in kɔnɔ seere dɔw kɔni ka fɔla ko ni mɔgɔ ninnu kɔni ko u nana kulu ne fɛ k'u kunda nin yɔrɔ kofɔlen kan nin walejugu ninnu kɔni kɛlen sa finitigi dɔw kɔni ye u senfa ni ka bɔ bamakɔ dɔw kɔni fɛnɛ bɔla Kulikoro ni ka taa u kunda nin yɔrɔ ninnu kan nka a ma se ka dɔn ni mɔgɔ ninnu ye mɔgɔ kelen minnu ye kibaruya wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ye sibiri tɛmɛlen ni o tun bɛ bɛn mɛkalo tile 25 ma kalana ni ale kɔni bɛ yanfoyila mara la min dɔri min kɔni bɛ yen nɔ o mɔgɔw kɔni bɔra ni ka tagama kɛ ka u ka nisɔngoya yɛrɛ sabula a bɛ wagati bɔ olu baarakɛlaw kɔni bɛ ka gɛn ka sɔrɔ a ma suda u la yɛrɛ o ko kɔni sababuya la ni baarakɛla ninnu kɔni muso n'u denw olu kɔni bɔra ni ka dugu kɔni minɛ ka ni tagama in kɛ k'u ka nisɔngoya yɛrɛ ni baarakɛla ninnu ka lafasatɔ ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ka kuma la ko kabini mini kɔni sigi kuma ko a ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ko o kɔni ye a layidu ta olu ye k'a fɔ ko wari minnu kɔni bɛ u bolo ko o kan ka u ka baarakɛlaw sara bɔ ko fo ka taa fɔ ko mini kura kɔni dayɛlɛnna tuguni ko wa fɛnɛ ko hali san 2000 ale ni 19 daminɛ kalo janvier mini baarayɔrɔ ɲɛmɔgɔ tilala ka segin kuma kofɔlen ninnu kan ko ale kɔni ka ni san kɔni wari kɔni jate bɛɛ bɛ a bolo ko olu kɔni tɛ se k'a faamuya ko hali o ma tɛmɛ kalo 6 kan ko mɔgɔw kɔni bɛ ka gɛn ko ka sabu kɛ ko wariko bɛ yen nin baarakɛla ninnu kɔni ka fɔ la ko olu kɔni b'a ɲini nin mini ɲɛmɔgɔw fɛ ko u kɔni ka dankari kɛ nin gɛnni ninnu na ko walima olu kɔni tɛna dan nin dɔrɔn ma ko siɲɛ wɛrɛ olu kɔni ni dugulamɔgɔw kɔni bɛɛ de bɛ bɔ ni ka nin tagama in kɛ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye ka ladili kɛ ka lase bɛɛ lajɛlen ma ko an bɛ wagati min na i ko sisan ni k'a fɔ mototigi dɔw ye walima mobilitigi dɔw olu kɔni ka ɲɛ u ma k'u bila u bila yɔrɔw la ko maajugu dɔw kɔni kɛlen bɛ ka u sen dɔ o baara in na sabula kunɲɔgɔn tɛmɛlen kamalen dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale ye tɛmɛtɔla ye muso dɔ de ye kuluba sira kan ko muso in kɔni tun bɛ fɛ ka taa Point G a y'ale lajɔ ale kɔni ye a ta o cogoya la ten tɔ sabula a tun b'ale kɔnɔ a ka banabagatɔ dɔ de bɛ Point G k'a bɛna taa o lajɛ ko o kɔni kɛla ka sɔrɔ 6000 kɔni bɛ ale pɔsi kɔnɔ ko ale kɔni ye muso in ta ko nka muso in kɔni tun tɛ ka sigi yɔrɔ kelen ale yɛrɛ kɔni tun fɛ ko muso sigilen tɛ ka ɲɛ donc ale taara muso bila fo Point G a jigiyɔrɔ kɔni na muso jiginna yɔrɔ min na ale kɔni y'a lajɛ a ka wari kɔni b'a kun ale taara sɔrɔ nin 6000 in kɔni tɛ yen nɔ o ko kɛlen sa ale kɔni ye muso wele muso ye boli daminɛ ni ka taga kɔni fɛnɛ ma muso to ye ale bolila muso kɔ fo ɲɛfɛ ko muso ye a ka wari kɔni labɔ ni ka o dogo yɔrɔ wɛrɛ o kɛlen kɔni muso kɔni tun bɛ fɛ ka kule ni ka kɛ i n'a fɔ ale bɛ fɛ ka bin a kan ne o ko kɔni kɛlen sa ale kɔni fɛnɛ ye ala minɛ ni ka na k'a ka wari to muso bolo walasa a kana na nkalon da ale la mun ni tiɲɛ bɔlen don o de sababuya la a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'a janto a yɛrɛ la a ma fɔ ko mɔgɔ kana ɲɛ mɔgɔ ma tuguni nka bɛɛ lajɛlen kɔni ka a janto a yɛrɛ la an balimaw ni kibaruya ninnu lasera aw ma ni Sodi Shop ka dɛmɛ ye an ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ